Bi an bɛna kibaruya min las'aw ma, o de ye France 24 ale ni RFI sɛbɛn bɔla ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ka baara banna Mali kɔnɔ pewu pewu. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali foroba cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ, ni o ka baara ɲɛsinnen don kunnafoni siraw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma, ni an k'o ma ko Haute Autorité de la Communication, HAC, araba tɛmɛnen, olu ye bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko RFI ale ni France 24, ko a kun fɔra ko u ka baaraw jɔlen don Mali kɔnɔ, ko nka sɛbɛn kɔni bɔra la ka yɛrɛ k'a fɔ ko ninnu kɔni ka baara jɔlen bɛ de ye nin ye. O waleya min kɔni kɛlen filɛ nin ye, o waleya min kɛlen filɛ nin ye, Faransi ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni ye dankari kɛ olu ka hakɛw la, sabula n'i y'a ta k'a lajɛ ko liberté d'expression ale ni, sabula n'i y'a ta k'a lajɛ ko liberté d'expression ale ni liberté de la presse, ko nin kɔni ye dankarilen ye o hakɛ la. Olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko o man kan. Ale ni France 24 ale ni RFI, olu kɔni fɛnɛ bɛ tali kɛ soba min na, ni o ye France Media Monde ye, o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ka haminako kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ, u kɔni ye nin waleya min kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a ma ɲɛ, ko olu ka baaraw kɔnɔna la, ko olu kɔni ma don mɔgɔ kɔni gasi la, wa u ma dankari kɛ mɔgɔ ka hakɛ la, ko sabula olu bɛ baara kɛ hukumu tilennenw de kɔnɔna la. Hali bi ka se ka Mali transition ɲɛmaaw lasegin u kɔ, Faransi ale ka minisiri bɛ yen nɔ, ni o ye affaires étrangères ye, o kɔni ye Mali transition ɲɛmaaw wele walasa cogoya min na u bɛ se ka segin u kɔ u ka nin hakilina in na. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye kunu alamisadon, avril kalo tile 28, Bankasikaw olu bɔla ka sira tigɛ ka sababuya kɛ lakanabaliya ye. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Bankas ale duguladenw, olu kɔnɔna fililen don kosɛbɛ u ka lakanakow la, ko walasa ka se ka ɲɛmaw ka olu kɔni hakilila jigin olu ka lakanakow la, walasa u ka ta sɛbɛ la, dugudenw olu bɔra ka sira tigɛ. Dɔw ye yiriw da sira la, dɔw kɔni ye pinɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ da sira la. Mɔgɔ kɔni tun tɛ ka se ka don, wa mɔgɔ tun tɛ ka bɔ fɛnɛ. Duguden ninnu, olu kɔni ka fɔ la ko a bɛ kalo caman kɔni bɔ ko olu kɔni bɛ jatigɛwale tabaw olu kɔni ka kow siran na, ko sabula ko jatigɛwale tabaw ka sababuya la, olu kɔni tɛ ka se ka u ka baaraw kɛ i n'a fɔ a ka kan cogoya min na. Ko dugu dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Paru ale ni Sogɔnbiya, ko o dugu ninnu na, ko maa kɔni yɛrɛ kɔni tɛ se ka bolimafɛn kɔni boli yen nɔ, ko sabula ko a fan bɛɛ fɛ ko dugu jukɔrɔ mugu olu donnen don yen nɔ jatigɛwale tabaw fɛ, ko wa ka hali olu yɛrɛ kɔni ka baaramisɛnninw, fo ka taa se sɛnɛw ma, ko olu tɛ ka se ka o si ɲɛ sɔrɔ. Ko u kɔni bɛ a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, olu kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen na walasa olu kɔni bɛ se ka lafiya ni dugu ninnu kɔnɔna la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Sikaso Kelela jatigɛwale tabaw olu kɔni taara ka taa yen kapu jeni. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko araba tɛmɛnen, avril kalo tile 27, jatigɛwale tabaw olu kɔni taara Kelela dugu kɔnɔ ni ka taa yen kapu jeni. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko komini 6 olu kɔni de bɛ baara kɛ Kelela kapu o ka mara kɔnɔna la. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko a bɛ waati jan kɔni bɔ, ko ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna la, ko Kelela ale ni a bɛ komini fɛn fɛn kɔni mara ekɔli ko ta fan fɛ, ko kalanden ninnu kɔni si ma se ka kalan kɛ. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko kalanden 6000 ɲɔgɔn na, ko olu de kɔni tɛ ka se ka kalan kɛ k'a sababu kɛ lakanabaliya ye. Ko o bɛɛ n'a ta, jatigɛwale tabaw olu kɔni taalen de filɛ don kapu kɔni kɔnɔna la ni ka kapu jeni. Wa o jeninen yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ, o kɛra ka sɔrɔ mɔbili saba kɔni bɛ yen nɔ, jatigɛwale taba ninnu ye o jeni, moto fila fɛnɛ tun bɛ yen nɔ, ko u ye o jeni, ale ni ordinateur dɔ, ale ni bureau yɛrɛ kɔnɔ minɛn kɔni fɛnɛ caman. Nka a kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko u kɔni ma mɔgɔ bɔnɛ a nin na. Ko ni jatigɛwale taba ninnu kɔni tatɔ la, ko u taara ni CMDT mɔgɔw olu kɔni ka mɔbili kelen fɛnɛ ye u fɛ. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye kunu alamisa don, avril kalo tile 28, sirabakan kasara dɔ kɛra Segu sira kan, ni a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ kelen o bɔnɛla a nin na. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Fana sira la, ko sɔnni i ka se Segu, ko Korokoro, ko mobili personnel tigi dɔ, ko o kɔni ye to mobili boli kɔni na, o ka pneu ci la. O kɔni kɛlen, mobili kɔni yɛlɛma yɛlɛma la ni ka taa kasara kɔni bɔ o ko la. A yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ kelen, ko o kɔni bɔnɛna a nin na, sabula o tigi o balannen kɔni tora mobili kɔnɔna la yen nɔ. Nka a tɔ kelen dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ, ko o joginna kosɛbɛ yɛrɛ. Marakakungo yen, sapeur pompier olu bolila ka na dɛmɛ don ni mɔgɔ ninnu ma ni ka taga ni u ye Marakakungo yen kɛnɛyasoba la. An balimaw, ni ne tun bɛ dankari kɛ an ka bi kunnafoniw na. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.